mogo ulu ka barabla mun damne do kabini internendo u ye duguma kalanso mogo ka ulu sembwala sabla u ye foka ben soro lanyini dowla mali finitigu ulu ye jatege wale taba ma woro ka o bone anila sogolo kita botarake damansena do shuka yenno togolo kurani alebe masina je marfatigi do be ka sharia jakoya ni manuka ambalma amena ni kibaron ni wala we aka bidon kibaru konnala ka hakilla jiga fo mali e goldon ulu ka hakenyi ni jekulu ni we ayemye ulu kono kuye gravudo kono damne ni we barablaye kabini tenendo ni akonu kumena to senafo jumado novembre kalo klem ganduru kuno arabado uye seben kono bo kayire ka foko sanfe kalande onko ulu koni sembe bo grevuina sabla uye alanyini ko ulu kata klasu kono wa ofenete melengo kaboye ay mogo ulu klala ka seben kura koni bo kayire ka foko uni jamana nyamoko ko kapika grevuin koni damne ko u koni be nyogoyela ko uye foka ben soro fendola uye foka ben soro hakilna mununa olap mabayere koni ko ka seka mali sanfe kalanso nun kono laula kerengere ne ala université nunu ko aseka yelenke yem fambe ale ni kulu sanfela la yoro do kon fene be no ko mogo kelembe ka uluke nyama bon yoro ye ko mogo kon soro la munu minata o nyama yereche ko wa ko ofene temelen ko fe ko ije ni ofene sanfe kalanso ba doye ko classico desa kon be ye kalande una wa ofene temelen ko boye no ko kalande munu kon be no ni ulukuma uga bursu soro ko jamana kon ye sefa wari milliard woro ni ko ka o kon ni labla wala sa chukamna kalande uluka bursu be se ka di uma la yini kun folo munun sabati la ni kon ye ulula kuma bawye nga dona natawla la yini kura munun mana sabati anda be se uluma ka ulufa awnyana nga ka ula dona ka fo ko duguma kalanso ka damne classique kele na foka tabla classique konontona ko ulu kone kalanda mene ka ken ni bi alamsadoy novembre kalo kle muganani kibara were mambulo kada kulo ka ore mali fintigla ka ulu kone jatike wale taba ma woro ka ulu bone unina sogolon fanfe kibaram serama ulu konne ayire ka fo sogolo ale dugum kon be no ko to fo bali jatege wale tabaw ka ulu kon to uga lakana baraw konna jatemino kone ayire ula ka fo ko jatege wale tabado koni dagale no ni yoro ko fale na enno o koni kama u koni uga labe un koni sabati ni gata chuni jatege wale taban ka enno o senfe we ma woro bone anina moto duru usiraka o mine jatege wale tabanuna aleni mobile kele aleni keleke mina yere kon fene chama kerengere ne ala marfa jugun fogata se dugujugoro muguma ni wili ka jonu nun kela ka ke ni novembre kalo kile mugay kari temeli kita botarake de mansela do ale suka kiberam serama ulu kone ayere ka fo ko ninche ko ni koni tara kita dugu konna la karido ko akoni do maka kunte no ko ga ko akoni ayere ka fo ko damane bina aleka ninche ale koni mata kene asula ale torate njogala tenendo moko koni tara bo asuka nga moko koni maseka do fenkelem kon sira ka ke ninche ale sababu ko wa ninche yere koni me dugu kono no ko seben fosu koni kunte abolo mun kon na ibeseka aboyro do ko ga ko telephone do koni me abolo kibara nun kon be san ama watimna o koni kala ga soro ni cey ale koni so mo ko mala soro nga kibara ware mana bu ko fe ambuda okloka masina yen dugumbe no ko tugolo kura jatege wale tabaw lu koni talime kata sharia koni jagoya ni dugude nunka kibara mtarama lu koni ayire ka fo ko chemar fatikido ko u koni kuye ni dugude do koni mine kata ni oye ko o chen koni labla tola ko uye chido oda o kana fo dugude unyana ka fo ko u koni ka ujija uga sharia koni matrafa ko suno ulu koni be labena ka jigi duguin konala ko wa o dongele yere koni fene ko katakata ntigido ko o koni ka katakata ni fale maloboro konna ko o koni jatege wale tabaw koni o mine o chayna utara ni katakata ni ale koni maroboro ni ga u koni kala ka chen koni labla o ka segisu kawla dona ka fo ko masina dugu chama kon be no ko jatege wale tabaw ko u koni be ni yoron na ka chaya o kum konala dugude ulu koni kele no ka wele koni la jamana nyamugoma uga fere koni ke wala sa uluni ubulo fen o be seka la kana chugayarna ambalma ni ke yoron ne pambulo kada ukluka ani che aka kuloma jola o hande anyama